Sini juin kalo tile fila campagne bɛ dayɛlɛ ka ɲɛsin Mali sariyasunba o kalafili koɲɛw ma. Sani o cɛ, cakɛda min n'a ɲɛsinnen ni kalafili ko ma n'o ye autorité indépendante de gestion des élections ye, ale ni société civile maaw u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya. Saliya Samaki n'ale bɛ EJ la, an ka ale lamɛn. Mun ni mun de kɛla pour que élection min ka kan ka kɛ kalo in tile 18 kɔnɔna na, ayiwa baaraw bɛ se ka kɛ a cogo la. Donc a bɛɛ ye jaw ye, u y'a yira o la k'a fɔ k'a ta daminɛ na an y'a fɛn na conférence de presse don ka na bila bi la, an ye baara minnu kɛ a y'o fanba a y'o de yira o la. K'a yira o la k'a fɔ ko an labɛnnen don k'a fɔ yanni kalo tile 18 kɔni n'Ala sɔnna na fɛn bɛɛ bɛ sigi sen kan pour que élection a bɛ se ka k'a ɲɛma cogo min na. Ni kumaɲɔgɔnya kɔnɔna la, minnu kɔni kɛrɛnkɛrɛnyala minnu ka baara ɲɛsinnen don kalafiliw kɔni olu sɛgɛsɛgɛli koɲɛw ma ani a kɔlɔsili ma, mun ye kosɛbɛ maaw ye olu y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyara sabula haminako min tun bɛ olu la jaabi dira ka ɲɛsin o ma. Alassane Sise. Jɔrɔna ko min tun bɛ ne la ne ye ɲininkali kɛ o jɔrɔna ko la, o de ye an ka fangatigiw sɔrɔdasiw ni polisiw ni an ka jamana lakanabagaw olu ka kalafili bɛ kɛ ka kɔn kalafili donba yɛrɛ ɲɛ. Olu ka kalafili bɛ kɛ juin kalo tile 11. Ne kun ka jɔrɔna kun ye mun ye, anw mun bɛ kalafili kɔlɔsi walasa kalafili kɛko ɲuman kɔlɔlɔ kana bɔ a la. N'a a sɔrɔ u ye labɛn dɔ ta, anw bɛ se ka an sen don o kalafili jateminɛ la cogo min ni juin kalo tile 11. Nka a y'a fɔ n ye ko u ye labɛnw bɛɛ ta walasa an bɛ se ka an sen don o kalafili kɔlɔsili la. Ni jaabi dira ka maa dɔw kɔni hakilila sigi o haminakow kan, halisa sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ olu kɔni olu haminakow halisa olu ma ɲɛnabɔ sabula sɔrɔsiw olu bɛ kalafili juin kalo tile 11 nka fo juin kalo tile 18 de bolo bɛ maga u ka kalafiliw la ka se ka bɔ ɲɔgɔn na. Ibrahima Sango n'ale jateminɛlikɛla ye kalafili koɲɛw la, ale bolo o kɔni o ye majɛ dɔ ye. Yɔrɔ mun an sigalen don dɔɔni o ye finitigiw ka kalata ye. Parce que finitigiw ka kalata u bɛna kɛ le 11 juin, civils ta bɛna kɛ le 18 juin. Bon n'i y'a jateminɛ 11 juin finitigiw ka kalata bɛ kɛ mais u ka vote compter 11 juin. Donc fo 18 juin, une semaine après de u ka vote sɔrɔ ka compter. Bon ni vote kɛra ni urne bilala, an t'a dɔn urne bɛna bila sɔrɔsikan de kɔnɔ ou bien bɛna bila EJ de ka bolo kan. Bon o temps kɔnɔ fɛn caman bɛ se ka kɛ. Donc o kɔni o ye an fɛ majɛ ye. Majɛ don an y'a fɔ EJ ye u kan ka u hakili to a la kosɛbɛ. Ni lajɛrɛ min kelen filɛ nin ye EJ ani société civile ni ɲɔgɔn cɛ, o lajɛrɛ o ɲɔgɔnna wɛrɛ kan ka kɛ mun ye EJ ani parti ni ɲɔgɔn cɛ ka nin baara kelen kɛ, baara min k'a yira k'a fɔ EJ sera ka baara min kɛ fo ka na bila bidonya in na yanni kalafili donyaw cɛ. Mohamed Danyoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamako.